Hakiliw ka dayɛlɛ k'a fɔ ko kojugu bɛ kojugu la kuma dɔ la k'i to o kan, o de bɛ maa lase jahanama ma. O fɔlɔ ye fɛn jumɛn? O de ye kafiriya ye, maa min kɛra fisiriwale ye Ala ma. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. K'ale Ala ma jinɛ ni adamaden dan foyi kama fo k'ale Ala bato. Ɔ, Ala de ye dan ka sen k'i la, ka bolo k'i la, ka kunkolo k'i la, ka hakili d'i ma, i k'ale Ala dɔn, k'ale Ala bato. Ɔ, n'e banna k'o bonya di Ala ma, ka t'o di Ala tana ma, i jo t'a la, i kɛra kafiri ye. Ala ko maa minnu kafiriyara, sini kiyama kɛnɛ kan, u ka nafolo, u denw, k'u tɛ se k'u kariya ka bɔ ale Ala ka minɛli cɛ ni foyi ye. Wa tasuma dadon lɔgɔ de ye o tigi ye. Kafiri de bɛna kɛ ka jahanama tasuma dadon. A filanan, n'o de ka bon ka tɛmɛ a bɛɛ kan, o de ye ashirku billah, ka dɔ wɛrɛ bato ka fara Ala kan. Jurumu yɛrɛ tɛ yen mun ka bon ka tɛmɛ nin kan, jurumu tɛ yen mun ka jugu ka tɛmɛ nin kan. Filan ka fɔ, dɔnnikɛlaw y'a yira, fɛn o fɛn bɛ yen n'a tɛ adamaden bolo ka da adamaden ɲɔgɔn ma, n'i taara o ɲini a fɛ dɔrɔn, i kɛra musiriku ye. I n'a fɔ i taara dɔ fɛ yen k'a k'i garijɛgɛ foni, garijɛgɛ t'a bolo. I taara dɔ fɛ yen k'a ka den d'e ma, den t'a bolo. A e taara dɔ fɛ yen k'a k'i kɛ minisiri ye, o se t'a ye. A k'i kɛ président ye, o se t'a ye. I taara fɛn dɔ ɲini adamaden fɛ ka sɔrɔ mun t'a bolo dɔrɔn, k'i kɛra musiriku ye. Mais karisa, n nana i ka dugawu kɛ n ye, baasi t'o la, a ye dugawu kɛ o ye, o ti problème si ye. Mais karisa, nasɔngɔ ko gɛlɛyara n ma, n nana i ka 400 juru don n na. 400 b'ale bolo, a y'a ta k'a d'i ma, o tɛ maa kɛ musiriku ye. Wa sangawuli dɔ bɛ musow bolo sisan, a fana ye musirikuya ye, jinɛnajigi tulonkɛ min bɛ musow bolo sisan. A dɔ wɛrɛ ye mun ye? O de ye tereko ye. Aha, karisa tere man ɲi, karisa tere man ɲi, a fana ye filankafɔya ye. Tere man ɲi, maa si tɛ maa tere, maa si ta. Wa ka da tere yɛrɛ la, musirikuya, a tɛ bɛn. Da Ala la dɔrɔn, ko bɛɛ b'a la de. Mais muso dɔw bɛ yen, u galala, dɔw wɛrɛ si tɛ k'u tere man ɲi. Yɔrɔ dɔw bɛ yen, mɔgɔw banna ka du jɔ a la, hali so jɔlen t'a la yɛrɛ, k'a tere man ɲi. Dɔw yɛrɛ ko ko jinɛw ka yɔrɔ de ye. Muso tɔgɔmatɔ la, sen de bɛ lajɛ. N'a sen bɛ cogo dɔ la, i kana ta dɛ, n'i y'a ta, i ka wari bɛɛ taara. N'a kan ka jan cogo dɔ la, kana furu dɛ. A kan janya n'o kɔrɔ, a b'a k'a kan sɛnɛ k'e kaburu de lajɛ. N'i y'a furu dɔrɔn, i bɛ sa ɲɛ, i kana furu dɛ. Walima muso min bɛ furanin kɛ fitirida fɛ, kan'o furu dɛ. Nin laadala kumaw de kɛlen don k'an ka société bɛɛ fa. A dɔ wɛrɛ ye fɛn jumɛn ye? O de ye Ala sɔsɔli ani Ala ka ciden sɔsɔli sallallahu alaihi wasallam o ka yamaruya la. Ala ko fɛn min kana kɛ, e k'o kɛ. Kira ko fɛn min kana kɛ, e ka tila k'o kɛ. Ɔ, k'o de bɛ Ala ka danga s'i ma. N'o y'o s'i ma dɔrɔn, tuma dɔ la i bɛ taa tasuma. O yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye? Arriba bi anwa'iha, o ye riba nafolo ye, n'an k'a ma ko gɔrɔkɔ, ni dɔw fana ko a ma ko sogi, ka wari di mɔgɔ ma, n'a b'a sara, a bɛ dɔ fara a kan. Ala taala ko a ma kuranɛ kɔnɔ ko maa minnu bɛ riba nafolo, la yaqumun illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min almas. Maa minnu bɛ riba nafolo, ko sini kiyama don, u tɛ se ka wuli k'u jɔ u sen fila kan k'u kɛ. Kɔni bɛ mun fɔ, hali n'o man di i tulo la, walahi, banki juru to yen, haramu riba de don, a ti bɛn a la. Baara wɛrɛ min bɛ yen n'o b'an se tasuma kɔnɔna ma, o de ye yatimɛden ka wari dunni ye. Yatimɛden ka wari, o to yen dɛ. N'i ta kɛra o dunni ye, Ala ko ko yatimɛden ka wari dunni, k'a tigi bɛ ka tasuma de don a kɔnɔ, wa a bɛ tila ka jeni jahanama fɛnɛ kɔnɔna na. Inna alladhina yakuluna amwala yatama zulma innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Dɔ wɛrɛ ye mun ye? O de ye ka seli cogo caba, seli ka kɛ i n'a fɔ fɛn tɛ jamana nin kɔnɔ. A y'aw janto a yɛrɛ la dɛ. Ne ma Ala bato ye k'Ala gosi an fɛ yan ka tɛmɛ seli kan. Ala bato fɛnɛ tɛ yen mun bɛ mɔgɔ kɛ silamɛ ye ka tɛmɛ seli kan. Ha, seli de bɛ lagosi an fɛ yan ko seli t'a ye, i jogo ka ɲi. Maa si jogo tɛ kɛ jogo ɲumantigi ye ka sɔrɔ i tɛ seli la. An kana ɲɔgɔn nɛgɛn dɛ. Ala kira bɛ fatu waati min, jogo ɲumantigi minnu tun bɛ yen ni kafiriw kun don, dan si t'a la, mais a si tɛ arijinɛ kɔnɔ. Mun na? Parce que o kun tɛ seli. Ni maa fɛn fɛn tɛ seli, i kana siran k'a fɔ kafiri. O maloya kan'i sɔrɔ, o siran kan'i sɔrɔ, o bagabagalikan kan'i sɔrɔ. N'i ma seli, i ye kafiri. A dɔ wɛrɛ ye fɛn jumɛn ye? A ye yɛlɛbɔnna kɛ ni Ala ye, o y'i ta tiɲɛni ye. Ka yɛlɛbɔnna kɛ ni kira ye, i ta tiɲɛna. Kuranɛ aya k'o dɔ sabuti, i halakira. O ma kɛra sinjitigɛla kɔni ye, i k'a bila i kunna, i bɛ tasuma de. Kira ka hadisa jɛlen bɛ yen, la yadkhulu jannata al-qati', yani qati' rahim. Ko tigɛlikɛla tɛ don alijinɛ kɔnɔ. Jɔn don? Sinji tigɛbaga k'a tɛ don alijinɛ. A dɔ wɛrɛ ye fɛn jumɛn ye? O ye datigɛdala ye. Kira ka hadisa bɛ yen, sallallahu alaihi wasallam, maa o maa n'i ye tile 3 ɲɔgɔnna kɛ aw silamɛ damaw, aw tɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ, k'aw si ka baara tɛ, hali ni mɛlɛkɛw ye la ni baara ye alamisa don ni tɛnɛn don, a bɛ fɔ mɛlɛkɛw ye k'a ye sabali fɔlɔ, karisa ni karisa man di, ko f'u ka diya, hatta yastaliha, f'u ka diya. N'u ma diya, ko tuma na négociation tɛ yen, Ala t'aw ka baara yɛrɛ minɛ. A laban ye fɛn jumɛn ye? Ala kira ko ten, sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulu jannata ad-dayus. O ko Ala kira ma ko dayusu ye jɔn ye? Ko maa min bɛ sabali denbaya ka kojugu kan. I muso bɛ baara jugu la, i mako t'a la. I denw bɛ baara jugu la, i ka sira t'a la. K'o tigi tɛ don alijinɛ kɔnɔ.